kele de la sabu a tse ka yɛrɛ bɔ latigɛ kɔnɔna la a tse ka a yɛrɛ bɔ latigɛ taabolo hukumu fana kɔnɔ siga t'a la n'o tɛ a man di fan bɛɛ dɛ a ka gɛlɛn n'an y'o fɔ dɔrɔn an ye maaw malasa o ye tiɲɛ ye a ka di yɔrɔ dɔw la a man di yɔrɔ dɔw la a ɲalen don yɔrɔ dɔw la a ma ɲa yɔrɔ dɔw fana o ye tiɲɛ ye min ye i ka dɔn k'a fɔ hali bi an b'a ɲini a ka ɲa hali n'a ma kɛ yɔrɔ bɛɛ ye a ka kɛ yɔrɔ caman ye yɔrɔw la fanba ka ɲa awɔ o kɔni o b'a tɔ ja dɛ ba min y'i pari bi kosɛbɛ dɛ n kelen tɛ o maaya fana ye dɔ kɛ koyi ala ka da jalamugu in ma o jɛlenni o min melekelen filɛ kɛn bɛ ka usas fari da bi usas jajo wasa ayi ni fama marhaba ayi ni fama kɛra fama tiɲɛ yɛrɛ la e kun t'an tɛ jajo la wa aw kun kɛra tɔgɔ in dara i la gansan n dara jajo min na kɔrɔmuru n mɛnna n ka taama na n ye taama min kɛ zen i y'a min yɛrɛ la maritaba kɔrɔmuru kɛɲɛbakaw bɛ gɛlɛya la kana nin fɔ n ye dɛ kɛɲɛbakaw bɛ dekun na kana fɔ n ye kɛɲɛbakaw bɛ ɲɛkilen kasi la n y'a mɛn ni fali kulo ye kɛɲɛbakaw ni dekun tɛ fila ye kɛɲɛba tɔɔrɔlen don bi sanu ko wa sanu tɛ dɛ adamadenya bɛ taa ni diɲɛ fɛn o fɛn maaya mago bɛ se ka labɛn fɛn o fɛn na o man danya bɛ kɛɲɛba la service de base a yɛrɛ ɲuman ko service de base ka bɔ bamakɔ k'i kunsi kɛɲɛba kan i ka wuranda sira minɛ sen la o ka nɔgɔn n'a a ta ayi dɛ ale de y'a f'i ye dɛ yanni wuranda ka jan koyi n ko wuranda ta i k'a kɛ i sen la o ka fisa i k'i kunsi kɛɲɛba kan dɛrɛ kita ani kɛɲɛba cɛ anw ye heure 8 de kɔ heure 8 mobili kɔ sira tɛ kɛɲɛba ji tɛ kɛɲɛba courant tɛ kɛɲɛba kɛɲɛba courant unité dalasi 50 a kuma Dawuda Magasa ta bɛ ko a la Dawuda a ta bɛ ko a la ale ye narata fɔ k'a sɛbɛn kɔrɔ fɔ e filɛ ka min fɔ ne fana ka jugu nara ye tun kɔrɔbɔrɔ anw ye kɛɲɛba taa min kɛ a ka d'an ye jamana marabaw jamana faamaw Mali da tɛ Bamakɔ ye Mali sɔrɔ nafa sɔrɔ sira da tɛ Bamakɔ ye wa n'i yɛrɛ ye kɛɲɛba jɔyɔrɔ jateminɛ Mali sɔrɔ ko la Mali yɛrɛ nafa sɔrɔ sira ko la k'a fɔ ko i ye kabi Amadu Tumani Ture sira bila yɔrɔ min na sira ko banna ye i ye belebele tɔgɔ fɔ kalo a fɔ sa 7 kɛra e ni terilakaw ma da la n'a sɔrɔ aw ye y'a fama la hali manaji ta ka kɛɲɛba sira sɛgɛrɛ safurula ye fara kuma kan wa safurula o t'an bila ɲɔgɔn na o diyara n ye kɔrɔbɔrɔ an taara kɛɲɛba an sɛgɛnna n y'a fɔ CNT ni maa minnu tun don Magma Gabriel Konate Adama Fɔnba a tɔgɔ bɔra Madame Kulibali Ɲame Sumare malidenw n'u ɲɛjɔyɔrɔ ye CNT anw kɔni tɛ Maliki Jaw ye dɛ nka olu de n'u ka surun Asimi kuma tɛ nka a ka kan bi u ka bɔ ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ yala sira ko bɛ danga jumɛn na Maliko kɔnɔ Lebo ye cɛ min a b'a kɛ an jigi b'a kan e m'a fɔ a yɛrɛ tun bɛ yen wa maa lakale tɛ wa yɛrɛ da y'a fɔ fana Magma ye cɛ min a b'a kɛ heure 8 kita ani kɛɲɛba cɛ ayi a da t'a dimi a b'a fɔ wa courant unité dalasi 50 a bɛ sɔrɔ kɔni a tellement que fanga t'a la hali a tɛ se ka batterie hali a tɛ se ka torche charger an ka don kunnafoni kɔnɔ n'o tɛ i bɛna ji jigin i ɲɛ na ne tun t'a dɔn ko nin bɛ Mali kɔnɔ hali nin ye jigi misɛnya ba ye n ko san 7 falaki kɛra fadenw b'o kɛ kɛlɛ ye anw bolo a dɔ tɛ nin ye nin kɔni kɛɲɛba ta kɔni nin bɛɛ tɛ da transition kun dɛ nin kɔni fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san na i y'a faamu wa u kɔni u k'u cɛsiri an b'a f'olu ye u ka dɔ kɛ a ko la n'o tɛ san 7 kɔtɛba dɔ min kɛra an dala ye a ye Maliko buruja k'a ta tiɲɛ ka Maliko yɛrɛ kun bantɔ de don u k'u cɛsiri taama kun ye min ye min ye ka k'o seereya wa o seereya n'o fɔra a kun ye fana basi ka sɔrɔ a la a ka ɲɛ a la wa min ye nisɔndiya ko ba ye min yɛrɛ bɛ n'i y'o fana ye ne da tɛ se ka pan kunna o ye kɛɲɛba conseil cercle ka baara kɛlen musolaka dɔ b'o fana kunna Kamara Fatimata Nɛnɛ centre de référence de Kɛɲɛba lycée public de Kɛɲɛba i b'i miiri Makama kan ka fɛn o fɛn kɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Kɛɲɛba Nɛnɛ tɔgɔ ka ɲumankɛlɛ de ka ca ayi Nɛnɛ tɔgɔ fa o fa a ka ɲumankɛlɛ maa cɛsirilen don kɔrɔbɔrɔ o janjo an y'o kɛ an ye min ye o fɔra o ye nin ye an kɔni bɛ jigi bɛ min kan kunnafoni sera fana u k'u kɔfilɛ Kɛɲɛba sira la a barika Ala ye u k'u kɔfilɛ Kɛɲɛba sira la sinon n'o tɛ san 7 kɔtɛba dɔn fanga min tɛmɛna an dala yan nɔ ni sirako mankan wulila katikaw fɔlɔ de y'a balaw kɛ a ma kɛ o y'o tamasiyɛnw u ye mansinbaw ni bɛlɛw cɛ ka taa to yen nɔ o tonna yen nɔ tile 2 ni 3 ɲina kɛra o sira kɔ Amadu bɛ sira dilan ka Mali bɛɛ sɔgɔ ka bila ɲɔgɔn na don min dɔw wulila yan ko sira tɛ dun k'a bɔ an dala maa kun kɔrɔta ni juguman ye a sirako jɔlen t'an na bi Faba ta bɛ ka fɔ jaja anw tɛ min kalama o ye nin ye
ngo kile kelen ni su kelen ni yafu mala hali kile fila ni ma kuna ja yere nyeti da dugu yere ka yato ala majanjo anga kuna fundi mami fi afo yoro maninga ko gelende kuna manigala Sidna biane. Ortem sekali ngumbe konsogana kansogo. Sidna biane. Ndate saru. Kamana. Masale ngamare biane. Majide. Roro opona. Abe folige. Rugu ngamana kale na bite foka ifa bismillah. Kabarikada ke. Allah zonama. Kala taruka wale nyumando. Abarikai. Karasulu barikada nema kishiba ala ko jida ka. Kama sa foku barikada ka do nyu fe anjere do kuyi. Alibisa ala ku buluka nshuje ankoro. Kabona koro bashi ka jiri ke lafiola. Fe miembunu mbe chieso. Unaga bambato tobe alaga bada da no yawie niga la harason sumo ayere ni jinya farakonya dajo masaka no bajaba be foko dantula faso ko na ni faso ko ka ni nyang maga beni sigiro chugo yawie ya rabbi alaga bikle hera uchaya dajo masaka be ki bismillah ka benoyi kuna foni kenedo ku boku na siri ko na anye fasiri seba unta tiga ni guru na kuma batiba akelengele unsugandira ni alaka je na ku garje na la sona klonye gele joko nyuma ni nyama dako nyuma alaka ango yawie ka maben ka chari shiwa tigini ne gashu juru tigudo maganja gite sedna ikado Umar Keita sedna Keita kata se ikado kafo minye dramani kone mon père en action ata ina nunde yesu yakola tigini ne gashu juru tigudo munumba mabeka chari songona kalfaledo eni nela alaka la se ko nyuma ko anira wesribe marhaba salugo promoro ikado sumani kunya hake kaddoy ata ko bla dagrindala inshallah no funo amitama uno fe hanna pro wati bi kai kado ignore kata ambe ikado ka fambulo do kuno funde gafe konnana mati de dane ka kodo irema kado mi metalike indicateur dire nuwo yana anga se alema ambe hakilla jinge ka fo dado ka la da la nyingali beya ko c'est policier anga fo ko pourquoi ne pas le dire kambe doni mine ko bi ko kuma ko wale do bi kanga kado mara kono romro ko ma ka kangi yere nyinga halibi ambe ikado o mine kono wa ko mi metalike police la kamunum bi nolu bu dafa hadama dona ne ko sebe koro neni ikado ka fo mbeda o kan dado ko ale kera ni wale ndo shere ko sigida ba woro nana yoro mini abifa ma ko nyama koro sira fara koro no yisite UNICEF o sirai kunde ne temene angoro mi mitalike kado ka fo lakana abara keba dola no ye policier koro ka konye ikado ma do mine nika ukumana ko lajo ko mai ko chendo akonye saria la soso sabu akonye fe nika ujeni ko gatani o bela jile ko ko ni mami na be police la ka kufo ko yala policier bara ketugo jume kado blasirali ani kado ka fo ka se na manye mingo nyangini ka kanga ke nga ko ki dafa imani vinywana ka fo ma ko fiche de chien ko no foto ko ka gele bana ngana ko be akuma ko ni ngene ngi wale mi na ka kanga laje jinyama jolina kado dado ka fola ko mana gele atugo tugo kado mi mitalike saria la mana so tugo tugo imana wale dam temeke tugo tugo ko saria ni tabulu debi Allah nga ki dafa imani vinywana ko nuye wale munu ni anga polisu sango mamunu nulu bina job bedala o kuma na ko mana ani dimi mana ke tugo tugo ko lu de kanga ke kola ikado ka fota suma fa bai ko kama ibulu ba mana seria sosodun yoro alere infraction tigi rega infraction alere ga infraction eneni o majuga na alere taisa amani kala police ala fiu anini kala sodi fiu awo ni kala police ni kala police ya kala fe nena maneni ti kuma kwala fiu o ma koni wale min vle garo ko kale ka de wele bla ka do ministry so min nyeshi nedu police alu kunga ngo kibara nyana bolima o kama nyema ya so ko tnedo o kuma na abeti siganye wa bela jile fana ti chen ngako kelengele munumbe no lu jogo no wale ni nye akonu ko gelem sabu ko na foro ko kuma na ika idafa imani vinyana ni togo sugula anga jamana dunye karo ka fo dambe jamana foro ko kuma ka do la ka ado ni makunaja alaba ko ka bi songa gele akosobe makambe doni mile ko bi ko nunu ye wale ula mise mawnye munu ni ka do frama nyini alla o ni mama ika do kala donga beni nyi alla ka bi se ka ta wolo ka do gele abala dona na tawla da do ko ka kan bi ukanga se ka maya tabulo nyuma munu ko di polisuma kuka segi ni kusinzi ukan ka nyefoli ke halibi ubi mo la jo uka joni ka do bunya ni karamai one amabla o mine kono pro mamunu mbe ufana bunya no karama ni ko lu ko ni sariya soso ko sariya soso fere munu no lu be ikado nyangeni kufo ulu la donne do u dantigale do ka mo bla ikado ka fo ukan ko kafsa tati dafa imani vinywana bele jile nyena bedala kote wale nyenye ay wote sharia kuno ate sharia kuno sharia ya mo fofi oho akuputo ne pas le dire policia kala mo fo
kangan kolosi ko ni na nyu no ma ya tabiya mu fo skatala polisi gere alni tama sira matrafa bay ne ka nga fo merci edi ne ba wule ka ba ne ne sisa amanga ke nga merci mba nyefi nani o mai iba blaka o meni polisi do fana bi aforo ko polisi kana doro mem ne mala ola na do na frila alajo ka la famu ika nyangilu na fe obenye fwaye ika blaka ta senya wore ni ya nywana wore ke nindi kanga kila o kuma tabi tai nga warbe mino bela oni buruburu masoro tuma do la ndende bina bwala bo dusugasi mana na chugo nini bonyongo do bena dondo dusugusa kuru ko kumbere de ni daw kenya na bolo ti kenya de apulusi bwo dum fana mai au fana mai iye ni gonu yewa ngani polisi ye bugo koke o fana mai de o fana ka gele de o mai de polisi bugo mai chelo ya mere bonata le bonani ale tasa mi nye ba makoni pariche gado ka fu akele do gado wa sabiri wa nabi fe mi gado martaba o le chele ka dabo gado ka fu se no kumbere no anu ni nyonche yus ba janjo hageto bismillah ni surunya ya fama adofle de vie moko o kona ko mi ya ni no France che ba makoni pariche ko janjo iba ka fu ka gele aledo abigele wa mi nyanche ko ala nya dakene ka Dakaro no Senegal fa baye Faransi ko ikado ka manyema do bi ko secrétaire d'état française ikado ka fo ko Krisula Shakara Pulu ni rete Faransi de wulu ni rete to yere ni tu ka yere wulu de yere ko ka jamana fali wali de la ko yo lui Shakara Pulu ha Krisula Shakara Pulu ikado ko ministre d'état française jajo masa ikado ka fo ale mi voza ko igado ko no lokunde ko maliko kumbi ba ko mali kumbi dafri ko faransi nana mali bari dafri lela ja otifo mali de nengunta dufa ko no ble koy ina fo wati temene una haka ja minyi ka do abla jopu asana go ka khalifa toro ay jabi dama onno gonna ako ko faransi ko ukana kulum ama faransi blaminen shi ko no ka tasma wuli ga kala kani re ka fa bae ekulaje ko pompier betasma mene kani re ka fa bae gigere ke victime ni utibe Abdoulaye Jobo ay ikado musoni njabi ni njola Abdoulaye Jara ale refona ya fasranye bi ende pana konala akoko minyi ikado gundote mashi mable ka fogo parire bamako che ka tiene do abi wati jambo haka ja bisibasa barka bunyaledo fe miyende ndonye jere bado sigile mbe Senegal fa bala no Dakaro yi be nyon soroy o jere kenega anya da kenega ka fo kanje ko gagele tukuni ngwe fe minyi ikado ka fo abe boli fe menga jere nyire be ikado farafina lakana ngo kungango kiwere aka Francis ministri ko anya fo chugo mina ale ikado ka fo anani kuma doye ko boko bi aka kuma ko nala ka jira ka fo ko ulu nana an kana bla ko ka damne ikado serval la kana se barkanma ko no kunte ikado ko malik kumbe bi ikado jugo ka joko no ko fe mi ulu de malik kishi dafrilima haka ja ikado ka fo ko ulu ka ubara ka ngangu ulu fo kulu tan ola aywa ko mi ye ka ulu ka famu yali ngaba mako ya famu chugo mi ko ko mo faransi bla mine wore kono ka tasma mene ga kala kan yire ka fa ba ko an yu law mina de kono pompier pyroman Jean-Yves Lidrian Desra Romina ale re to gelendi ni madala na ale na sega tasma ale na sega kanjonjon voya ko magroni mi faga France ko bandi ay triya bla France bara la umanja ka parli kela obla la luma se pari mala ka kala ka ikado ka fo ma kuntan wore ko lu pese ni to ko re mandi o siza sa ay muso koroni dota tere juguni do ko Elizabeth Borne France Borne ni Borne tigele ni France re de Borne le be ki siki kala je mbaji de aywa gajo Abdoulaye Jara ko secrétaire d'état française no France uga ministre mi mu uga jamana ni jamana wore ko nyaw nyana bo ani farajela no Europe ye kunya unyana bo o kerefe ma ministry do eniye mimbe ikado ka fo tabulu ulu jiri siraka ukai ka do jekulu no francophonie jekulu o tabulu jiri lisra aleka bara yoye ba faransi da jengo manyo ni nyonche aka la selu sive fe mi ikado ka fo ko faransi ko lu na anve no ko ku kandi auma ko kandi bara kulu yoke hakika nyema kulu yuko na je awne ko ikado awndronte ko farafi me faransi be farafi jabana chama kerefe ku deme ni ku deme
k'u kɔkɔrɔma don u ka taabolow caman na ko Mali bɛ o la min bɛ lakana ko fɔ ko sen bɛ u kɔkɔrɔmadenw dɔ la ayiwa a yɛrɛ ka fɔ la sa a ko k'olu sera anw fɛ yan 2013 san na waati min k'o kɛra ni i k'a dɔn Mali maa ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ o kuma k'o kɛra n'olu ka laɲini ye k'olu de ye wele bila Faransi ma k'a y'a sɔrɔ Mali bagabagalen don dɛ ko Mali yɛrɛ ka latigɛ de kun bagabagalen don waati k'olu nan'u kandini k'u k'a dɔn anw dɛmɛ k'a jira k'a fɔ k'u na i k'a dɔn an ka jamana kuma bɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko farafinna yɛrɛ dugukolo ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'olu na wuli ka jɔ kɛ u ye i k'a dɔn diɲɛ tɔnba bɛɛ wele ka nazarala tɔnbaw bɛɛ lajɛlen wele k'a dɔn k'a fɔ ka wuli ka jɔ k'olu bolo da janɲɔ masa Abulaye Jara ka fɔ la a ko di ayiwa k'olu de y'a Mali bali dafirili la ko nɔ tɛ ko kalifa de tun bɛ sigi Mali la yan nɔ ko ni olu kuma wuli k'u jɔ anw ye a ye nin kuma fɔ ka tila k'a jira k'olu ka wolomasi taba 48 ko sara Mali dugukolo kan yan ko Saheli yɛrɛ kɔnɔ ko 59 k'olu o de sara Saheli yɛrɛ kuma boli baaraw la min ye banfulabulamantigiw ye kasigi bilen ko maa 174 k'olu tora anw kuma boli ko la ani k'a dɔn Mali lakanani ko la ko anw kan k'olu fo ko joli min bɔnna anw ye kɛlɛ kɛnɛ kan ko i k'a dɔn tanu ta k'olu sɛgɛrɛ ko n'o kun tɛ ko olu nana Mali basigi ni a ɲɛmajɔ n'a lafiya ɲini ko n'o kun tɛ ko se y'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɔ Mali ko la o kumana a y'o bɔ a da yɔrɔ min na o tɛ kɛ cɛja ɲɛna k'a b'a a da gulobara ni sigi Abulaye Diop n'o fana y'anw ka minisiri ye min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ a y'i kan kɔrɔta Dakar o sigi la yen nɔ a ko minisiri i bɔra ka kuma min fɔ ko aw yɛrɛ de ka ko ye nin ye aw de ye nin ko tigiba ye aw ka ko de ye nin ye aw de ye nin ko ninnu ta ka farafinna sɛgɛrɛ ka sabu kɛ mun ye ko a misali b'an bolo fa bɛɛ fɛ ko farafinna yɛrɛ dugukolo k'a dɔn k'a fɔ olu ka baloko ko gɛlɛya min b'a la ko Faransi don wa aw ka bagabaga de bɛ maaw kan ka taa o sira fɛ ayiwa ko Faransi ko unu i k'a dɔn diɲɛ tɔnbaw k'u ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka janfajugu siri Libi la ka taa Libi da wolo ka dodoli ɲaga ci ka kɛ diɲɛ maa kan ka diya farafinna duguw kan fɛn min ye Saheli jamanaw ye ka maamurutilenw cari ka bila anw kan ko Libi da bɛ walo don min u ka jɛɲɔgɔn juguya n'u ka ŋaniya juguya de m'a kɛ wa jɔn de y'o kɛ ayiwa k'olu de taara Libi ci ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲaami nin cogo la ko ka sɔrɔ ka wuli k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ kɛ ko k'o yɔrɔw lakana ko Libi ci ni bi cɛ u sera ka basigi sabati ye wa i k'a dɔn farafinna bankun tɔ minnu ni i k'a dɔn Libi ci kɔlɔlɔ sera u ma u sera ka ɲɛmajɔ sabati o jɔn na k'ale b'o ɲininkali kɛ i k'a dɔn Faransi a ma ɲɛma la fɔlɔ Abulaye Diop n'o y'an ka minisiri ye a labanna k'a fɔ ko a da sera min Mali ka latigɛ min ma ko Mali yɛrɛ ka latigɛ ma deli ka i k'a dɔn bagabaga ka tɛmɛ Faransi ka taabolo kan Faransi ka taabolo de ye Mali ka latigɛ bagabaga yɛrɛ ye ko tiɲɛ don anw ka kɛtaw bɛɛ ma ɲɛ farafinna bankun kan tiɲɛ don an ma jɔ an yɛrɛ ka lakanako jigiyaw kɔrɔ kow ka ca an da la k'an ma ban ni si ma koyi ko nka ko in yɛrɛ tigiba ye jɔn ye k'o ye Faransi ye tasuma mɛnɛna de ye olu ye ko ka tasuma mɛnɛ k'o ɲaga ka sɔrɔ ka n'aw yɛrɛ kɛ o fagaba ye ko o kuma tɛ tɛmɛ anw hakili kan k'an k'o f'u ye ko Bamakɔ ko an tɛ se k'a fɔ k'an ka kɛta bɛɛ ye ɲuman ye hali lakanako la ko an m'an jɔyɔrɔ de fa o ko n'o tɛ k'a kun tɛ se nin ma bi ko ye fɛn min ye k'a dɔn Faransi ye ko n'a ko wolomasiri 50 ko olu daɲɛna Mali la yan nɔ ko maliden tɛ se k'a ka su dan k'a ban civil ni i k'a dɔn finitigi ni finita gɛlɛya ju tigɛra olu fɛ u ka gɛlɛya ju tigɛlen ko n'olu b'u ka su da dɔn k'anw tɛ se k'an ka su dan ko sabu k'an tɛ se k'o da dɔn u ka dabali jugu tigɛlen kama ko k'a sabu kɛ mun ye Abulaye Diop a ka fɔ la a ko k'ale b'a jira u la k'a fɔ ko gɛlɛya fɛn fɛn filɛ nin ye ko fɛn fɛn filɛ nin ye farafinna da la k'u kana fɔ u bɛ tigi wɛrɛ ɲini a la k'u b'o doni da farafinna kungo ye ko Faransi don olu jɛɲɔgɔn jugu o kumana janjɔ masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ dɛsɛra ka fara ɲɔgɔn kan farafinna bankun kan ko y'an ka fiɲɛ dɔ ye kɛ an ma ban o ma an ka jɛngoma ɲɔgɔnyaw k'olu bɛ kɛ fɛn dɔ de kan fiɲɛ caman yera o la ayiwa ko nin bɛɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛw tɛmɛnen kɔ an y'a ye k'a fɔ ko Faransi de ɲiyɔrɔ ka bon lakanabaliya la farafinna bankun kan kɛrɛnkɛrɛnnen la anw ka jamana kɔnɔ yan ka tasuma minɛ ka n'i yɛrɛ k'a fa ba ye ka tila ka pɔnpiya fari da ja e yɛrɛ ye tasuma minɛna ye ko pɔnpiye pyromane Abulaye Diop a kɛlen ka nin fɔ a ko min ye k'a dɔn Mali ni Faransi cɛ ko n'i y'an ka jɛngoma ɲɔgɔnya kɛlen ka ba sɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ Faransi ye Mali bonya k'a danbe bonya ka Mali ka tɔnɔ n'a ka nafa bonya Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔn o ma k'o bonya Mali dugukolo bɛɛ ye Maliden ta ye k'o fana bonya k'o de b'a to an bɛ jɛ ko ma tuguni n'o tɛ nin ye a kɔni da walolen o kumana k'a bɛ mun fɔ Mali y'a kanu
aka jamana den aka yɛrɛma hɔrɔnya ni maa min y'o bato i k'a ka taabolo bɛɛ lajɛlen bato nka sago kɛ n jɛɲɔgɔnw na ko o yamaruya o bɛ Mali bolo wa an ka bonya ka da o kan maa min ka d'an ye an n'o de bɛ jɛ ko ma wa an n'o bɛ jɛ ko ma olu ka hɛrɛ ni malidenw ka hɛrɛ bɛ jɛ min kɔnɔ n'o t'a la k'anw da t'a kuma la Abdoulaye Diop ye mun fɔ tuguni a ko ni tuma o maa m'o bonya n'o taabolo ta ka anw sɛgɛrɛ o kumana i b'i yɛrɛ ye maliden b'a yɛrɛ ye anw ni bɛɛ bɛ jɛ nin hokumu kɔnɔna la fɛn fɔlen ninnu hokumu kɔnɔ n'i y'o matarafa k'o bonya ko min ye k'a dɔn hali Faransi ye n'a sɔnna o ma ko anw n'u bɛ jɛ ko ye anw m'an kɔ don maa si ma wa an tɛ datugu maa si ɲɛ wa an ka jɛngoma-ɲɔgɔnya ko diɲɛ don o don ko dɔ de bɛ bɔ a la ka taa fɛ ni Faransi m'a ka dabolo juguya ni ŋaniya juguya dabila u bɛ ka ŋaniya minnu siri ko Mali y'a i k'a dɔn i ɲɛ minnu ka sin Irisila ma a ka lakanako ni dɛmɛbaa kura ɲini na k'o de kɛra i k'a dɔn cɛkumanjɔlɔ ye Faransi kan na a ma se k'o kunu diɲɛ na i b'a ye k'a fɔ ko anw ka kɔrɔn bara bolo gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen wolomasiri taabaw ni siliw kan a bɛɛ ye Faransi ka bolo nɔ ye wa ko an tilala ka i k'a dɔn mun f'u ye tuguni ko kabi don min n'an ka fangabulon ɲɛma a don kama n'ale bɛ diɲɛ tɔnba ka bulon kɔnɔ n'a y'i kanto ko Faransi y'an to panni na ka an lafili i k'a dɔn ko o kuma k'o de ye tiɲɛ ye ko o tɛmɛnen kɔ o kuma gangojugu Faransi la k'u ka lasigiden o y'i k'a dɔn manamanakanw fɔ CEDEAO k'olu su ka kɛ anw kan olu ka ɲangili ta k'anw sɛgɛrɛ diɲɛ bɛɛ y'o tiɲɛ ye diɲɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko binkani don o kumana min ye k'a dɔn Bamakɔ ni Paris cɛ ye ko min ye k'a dɔn ko Conseil de sécurité o kɛnɛ kan Nations Unies na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ jatigɛ wale kɛbaaw tigilamaw kunkanko kibaruya la ani dogo ni janfa minnu b'a la ko Mali y'o bɛɛ mada o kɛnɛ fana kan yen tuguni o kumana ko Faransi de bɛ anw ka sanfɛla a bɛ dankari o la k'a sɔrɔ an ka yamaruya tɛ k'a sago n'a dungo kɛ anw ka dugukolow kan k'a sɔrɔ an ma jɛ n'a ye i k'a dɔn k'a fɔ an y'o fana jaabiw bɔ k'o bin ko minisiri Abdoulaye Dakaro a ye fasa ba Faransi minisiri musonin ɲɛ la ka tila k'a tere fɔ a ye i n'a fɔ a y'a kɛ cogo min na u ka lasigiden min tun bɛ Nations Unies kɛnɛ kan a y'o fana tere fɔ a ye cogo min k'a y'o bila o y'a nɛnkun kunu yɔrɔnin kelen wa musonin k'a y'o fana a ye ji kɛ o ka ton na ko Mali tɛ denmisɛnnin ye anw tɛ maa ka dentanni ye anw ye jamana de ye wa jamanadenw ko an bɛ u hakili feerelen don o kumana ko Mali b'a a ka taabolo dɔn a b'a sago dɔn anw kɔni bɛ laɲini min kɛ ko Faransi y'a nɛnkun pilɛ k'anw bɛ ka min fɔ ko kalo don ko dalu de bɛ Mali bolo Mali ma kuma kun fɛ dɛ ko anw bɛ se ka taa an sigi diɲɛ bɛɛ ɲɛna cogo di k'a fɔ ko nin ko in kɛra k'a sɔrɔ dalu kolo kelen t'an bolo o ko ni Faransi bɛ sɔsɔli la diɲɛ don o don olu de sirannen don fɛn dɔ ɲɛ o anw ye laɲini de kɛ ko ka jɛrɛ sigi an k'a gundo waraka diɲɛ ka bɔ a kalama k'u sirannen don mun de ɲɛ a y'a ɲininka k'aw sirannen mun de ɲɛ jaabi gɛlɛn a ma se k'o jaabi Abdoulaye Diop nin kɛra ka jaabi ye ka ɲɛsin Faransi a musonin dɔ ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ko Kirisula Sakɔrɔpulu ale ka kuma a y'o jaabi an y'a sama ka bɔ indépendant ka bidon boli kɔnɔ tɔrɔbɔrɔ an bɛ Abdoulaye Jara fo ani i k'a dɔn Abdoulaye Diop ale min ye i k'a dɔn o kumana musonin bila a sen tabara kɔnɔ sigiyɔrɔ la a jo b'a la Dakarakaw fɛ yen nɔ fo y'a ka jipu bonya a ma Abdoulaye ma ye dɛ baji dɛ aya i k'a dɔn indicateur de nouveau ne bɛ n bolo mɔnɔba nɔfɛ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Mali o kumana ko a douane ma ɲɛma ale kɛlen don ni ka wuli ka jɔ ni ka o fɛɛrɛw tigɛ an bɛ donni minɛ ko bi k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i sinsin i bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn walasa ka se ka jaabi jɔnjɔn lasɔrɔ o la indicateur de nouveau o de ale ka fasiri don bɔ ko 3,650 ani 57 an bɛ bi araba bɔli o la directeur général la ni a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général Amadu Kunate ko fɔ o ka a n'a ka jamakulu u ye u kunsi ka i kan u k'a dɔn jateminɛw la de b'a ye kanto k'a fɔ taama in a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye min ye sefa wari a miliyari 600 ani 11 min ni u ka kan ka se k'o fara ɲɔgɔn kan jamana wagande kama i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général Amadu Kunate a ka nin taama in k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ a bɛ kununko tarata kalo tile 24 octobre kalo san 2022 k'a ni jamakulu caman olu y'u kunsi ka i kan o ko ko taa jateminɛw kɛ baaraw bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛnw na dabaliw ni fɛɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sigi cogo min na baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye douane cakɛla minnu bɛ yen ani olu ka se ka hakili falen kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabaliw ni k'u sinsin walasa jamana ka wagandenya i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka wasa cogo min o b'a ye kanto k'a fɔ Mali douane a n'a dɛmɛbaw o fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaa minnu n'olu bɛ nin baara ninnu kunna o kumana k'u kɔni ka k'a dɔn k'a fɔ Kayita in kɔnɔ ko jigiya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a lajɛ yala baaraw bɛ ka dangan minnu na gɛlɛya minnu ni fɛɛrɛ minnu kan ka se ka sigi sen kan walasa budget
minnu n'o kan ka ɲini i k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ wasa kɔnɔ cogo min na inspecteur général Amadu Konate k'a n'a ka jamakulu minnu n'o bisimilala Kayi i k'a dɔn k'u ni Kayi marabaw ani Kayi sigida maa ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen ka hakili falen ti dɔwɛrɛ jamana bɛ danga min na bi maa minnu bila an bɛ yɔrɔ min na ani bɛ jɔyɔrɔ min na i bɛ se ka o fa i k'a dɔn k'a fɔ ni fasodenya ɲuman ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taama n'o dusukun ye bi a ye tariku ne ka o lawuli a ko san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ min ye Mali douane k'a tiɲɛ don gɛlɛya ye an ka jamana ni k'a lasɔrɔ gɛlɛya sira caman min ye bana jugu ye fo ka se min o bɛ tali kɛ CEDEAO olu ka o kumana kodɔnbaliya ɲangili min ye Mali lasɔrɔ ko n'a ta bɛɛ lajɛlen Mali douane ye a cɛsiri baaraw olu kɔnɔna sariyaw batoliw kɔnɔ walasa anw ka jamana wagande a bɛ se k'a lasɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ wasadenya na cogo min jamanadenw bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ wasa ni k'o lasɔrɔ i b'a ye kanto ni a bɛ tali kɛ o de la ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indicateur kɔnɔ a ko inspecteur général Amadu Konate ani maa minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ Kayi marabolo o douane maa ɲɛmaw ye u ka hakili falen kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ a sinsinni a n'a musakakaw olu siratigɛ la sabu ko miliyari 611 min n'u kan ka o ɲini o kumana ko o plan n'o fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min ani o baara minnu n'olu sigira sen kan jamana jɔyɔrɔ ye minnu ye i k'a dɔn ko jamana bɛ ka i k'a dɔn caman kɛ o la o de y'a to olu yɛrɛ minnu ye baarakɛlaw ye olu minnu ye soldadeli olu ka se ka cɛsiri minnu ni k'o kɛ ka jamanadenw o kumana k'olu ka nafaw ni k'o lasɔrɔ cogo min ko baara bɛ bila o minɛ de kɔnɔ i k'a dɔn min bɛ fatiri kɛba n'a bɛ Usmane Daw kofɔ a ko inspecteur général Amadu Konate a n'a ka jamakulu minnu n'olu ye nin jateminɛ ninnu baaraw kɛ k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ wasaba don o bɛ hakililajigin fana kɛ k'a fɔ Kayi marabolo ye sigida ye sigida min n'i k'a dɔn k'a fɔ ani Sénégalais olu gun bɛ ɲɔgɔn na port min n'o bɛ tali kɛ baton danga ni Sénégalikaw fɛ yen k'anw ka nafasɔrɔ sira caman o bɛ don o fɛ o ko olu tɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛ baw kɔ ani baaraw olu bɛ se ka kɛ kɛcogo min na tuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ɲɛmaayaso ani baarakɛla minnu n'olu bɛ terrain kan olu ka se ka bɔ ɲɔgɔn galama k'o bɛ kɛ sababu ye ka ninkurafiya i k'a dɔn cakɛda u yɛrɛ la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ don n'a nataw la min ye inspecteur directeur général de la douane n'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général Amadu Konate kofɔ o ko a bɛ na nin wale kelen ta ni ka sigida tɔw sɛgɛrɛ i n'a fɔ Segu marabolo Buguni ani Sikaso walasa sɔrɔko min ni o ka kan ka se ka lasigi sen kan jamana bɛ se ka wasa cogo min na Mali douane jɔyɔrɔ ye mun ye kɔrɔmɔrɔ k'olu bɛ se ka o jɔyɔrɔ ni k'o fa cogo min na inspecteur min ni o bɛ Amadu Konate kofɔ o kumana fatiriba y'a jira k'a fɔ Usmane Daw a ko k'a n'a ka jamakulu u bɛna nin baara in kɛ i k'a dɔn fo ka i k'a dɔn nafaba ye a la hakaja anw ka jamana sɔrɔ ko a bɛ se ka sigi kala kelen kan cogo min na indicateur de renouveau u ka bi bɔ ye nin ye n'o tɛ buruburu ko sanama c'est chaud dɛ très chaud c'est chaud dɛ buruburu ko sanama m'a f'i ye a ma nɔgɔn han affaire de buruburu la c'est pas affaire wuya dɛ c'est pas affaire wuya an ka taa sugu la ka taa ɲininkali kɛ good commerce la yala a bɛ cogo di ye Ablaye a bɛ cogo di ye an ka taa amaro an nana o kumana hakili la dɔnkilida denmisɛnnin ninnu u k'a nɛgɛ ka di kosɛbɛ wa u bɛ sinikan fana caman k'o lase dɛ kumakan balolenw kɔni bɛ bɔ o tiɲɛ yɛrɛ la ani Simbara lamaga ni sigila lamaga ninnu kɔni tɛ kelen nkalon man ɲi an bɛ donni minɛ ko bi bɛɛ n'i ka taabolo don siga t'a la n'o tɛ dumusɛn caman bɛ yen bi kuma sɛbɛlama bɛ b'u da lasiralikan bɛ b'u da a bɛ jigiya yɛrɛ ko fɔ wa hakilina ɲuman yɛrɛ mana kɛ olu fana na o b'an jigi sigi sini dumusɛnw sabu u bɛ se ka caman bɔ fili la nka a taabolo dɔw bɛ yen olu ma nɔgɔn dɛ olu ma dabɔ ɲuman yɛrɛ parce que an taara munumunu jɔ a la groupe commerce i k'a dɔn an bɛ Abdoulaye Mayiga n'a jamakulu bɛɛ fo ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'i y'a bulo fo n'i ma Mariam fo a tɛ diya yɛrɛ i dun b'o fana fo de dɛ compliment ka jalo jeri aga cɛkɔrɔba fo Kayi n'Ala sɔnna Kayi an ka musokɔrɔba Mama National kosɛbɛ Didika yɛrɛ tɔgɔma fana bɛ Kayi mun sisan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen jajɔ an bɛ don ni national ye national n'an donna n'ale ye ɲɛbila sɛbɛn n'o ye Amadou Fa Jalo ka ɲɛbila sɛbɛn ye a ko ne Mali kɛ n bɛ ka k'a dɔn a jugulamaw n'u ka bolomafaraw ni i k'a dɔn ladɔnw ta u ngɔni ma ko Kayi bɛ dabalibanko y'u bolo koyi o bɛ kɛ min ye Faransi ye jugulamaw ani k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbaa jugu Faransi ka ladɔn olu minnu bɛ i k'a dɔn an fɛ yan ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko Mali kɛ n bɛ k'u ta u ngɔni ma fo ka fiɲɛ tigɛ u la aw caman kɛ n bɛ k'u da kɛ gulɔbaranin sigi sisan wa caman birilen kɔ tigɛ ka ban dɛ o ma fɔ de ko ten gɔngɔn wulilen don sisan dɛ ne min f'i ye kɔrɔ dibilenba de don poussière wulilen sisan dɛ o donna saɲɔtu ni y'a kuma la
dɔw ye sala yɛrɛ ta ka ba tigɛ dɔw tila ka duguma sirani minɛ ten ko nɛgɛsotigi ɲa ma i ka tɛmɛ ni aya bismillah wa telimanigiw ye wari sɔrɔ olu ye wari sɔrɔ dɛ olu ye wari sɔrɔ ni faama ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ɲama kan bila y'a fuma la kelen ka frontière ye fɛ jajɛ sagonda ye o ye kɔlɔkɔlɔ buruburu de o tɛ batara buruburu dɛ national a ko nin b'a ye k'a fɔ min Amadu Fa Jalo ye a ko ni Mali kɛn bɛ k'a jugu ani k'a dɔn juguw ka bolomafara ni ladaw ta ngɔni ma fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ i k'a dɔn septembre kalo tile 29 o tɛmɛnen i k'a dɔn jamakulu dɔw y'u sogolo ka na anw fɛ yan o y'a sɔrɔ u tun ye tile 24 de fɔ nka Mali yɛrɛ ye i k'a dɔn o gosi ka b'u da k'a sabu kɛ mun ye ko anw ban'o ma kolokoto sabu u tun kɛn bɛ ka janfa jugu min siri farafinna da la ka farafinna tɔn k'o ta k'o da u kun diliba ni ka i k'a dɔn lamɛrikɛn jamana sɛgɛrɛ k'u bɛ taa o jɛrɛ sigi ye o kumana k'o yɛrɛ kama Mali kow ma ayiwa ko minnu kan ka na k'u ka dazo ye k'a y'a to n'an labɛnna an b'aw wele juma walima alamisa awɔ an b'aw wele ni min y'a hakili minɛ a bɛ na lala o de kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 29 ye fɛn min i k'a dɔn farafinna a tilefɛ jamanaw jɛlen de tɔn min na n'o de i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ye a jamakuluba y'u sogolo ɲɔgɔn kɔ ka na min ye i k'a dɔn maaba saba bɔ ɲɔgɔn olu kɔni tun bɛ i k'a dɔn a ɲɛbila a jamakulu ɲɛminɛ baara la a ka ja i b'a ye k'a fɔ ko min ye u nana sa ka na kuma anw fɛ yan an ka maa ɲɛmaw n'u ye sigi ka baro kɛ a sigi ka baro ko a ye jisuma suuru maa ninnu kan a jisuma n'i ko i b'a ta k'a jate minɛ ko 0 degré o ye glace ye 0 degré an y'o jisuma suuru o dunan ninnu kan an ma t'u ka wɔsi fiyewu o kumana janɲo masa i b'a ye k'a fɔ k'u bɔlen kɔ kuluba palais kɔnɔ ko maa t'u la min sera ka ɲɛfɔli kɛ maa kelen t'u la min sera min nana ka ko ala ni u lamaloyara ni jigitigɛ min dar'u kan ko maa kelen t'a jamakulu la min sera ka ɲɛfɔli kɛ a bɛɛ y'a nɛ kunu o kumana ko n'i y'u tugulen ɲɔgɔn kɔ k'a na k'i ɲɛna ko busatigi b'u kɔ haraba k'a kɛra i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔ ko dan ye ko ninnu bɛ se ɲɔgɔlɔ la ka tɛmɛ ala ka kɔtɛba kan ko nana a ko fɔ ko tun b'a ɲɛmaaya la o kuma daminɛna waati min n'an ka maa ɲɛmaw da donna kuma la ale y'i kun sulu tɛ yuguba sage a kun ma se ka kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ fo ka taa kuma ban ka anw ka maa ɲɛmaw ɲɛkun filɛ min ye Adama Baro ye u y'o baro fo ka i k'a dɔn k'a fɔ taabolo ɲuman jira o la u ye Adama Baro fo ka taabolo ɲuman k'o jira o la k'i b'a ye k'a fɔ ko nin si ma se ka kuma ale kɔni sera ka mun de kɛ ale ye yɛlɛnijɛ kɛ ten yɛlɛbilenni ni yɛlɛnijɛ ani k'a dɔn yɛlɛ min n'a a bɔra i yɛrɛ la kelenw tɛ ale yɛlɛnijɛ kɛ ka sɔrɔ k'a jira o la k'a fɔ ko kumana ko olu nisɔndiyara a y'a bolo fila kɔrɔta ka foli kɛ malidenw ye ko thank you very much n bilen ma gilɛ ka mɛn n b'a dɔn nin kɔni ye foli ye n tɛ gilɛ ka mɛn nka i k'a dɔn n b'a dɔn nin ye foli ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nka ko interview a ye ɲininkali k'a da t'o la a kɔni y'an fɔ k'an barikada ko nka k'a tɛ ɲininkali jaabi ko ɲininkali k'a da t'o la ko ne interview o kumana jajo masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ninnu ye u nana kuma minnu fɔ ko u nana ni Faransi ka cikanw ye i b'a ye k'a fɔ ko jateminɛ olu kɛra ni délégation ba min tun bɛ CEDEAO la k'i b'a ye k'a fɔ ko u dɔw tun bɛ kuma ha ka ja ko u numan bolo de birilen don u ɲɛda la u tɛ se k'o bɔ u ɲɛda la ka kuma anw fɛ cogo si la ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ko i b'a ye k'a fɔ k'a dɔw tun bɛ girin na i n'a fɔ u tatɔ don dankari fɛn dɔ la ala n'u harabalen don ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali kɛra ka ɲɛsin Adama Barolen ma ale ko kuma t'a fɛ ja min ye k'a dɔn Dana Akufo o fana ma se ka kuma i k'a dɔn a y'a nɛ kunu haka ja ko dɔ ko moi je ne parle pas o kɛra dɔ ka fɔta ye o dan'o ma a négociateur yɛrɛ t'a la je ne parle pas je ne parle pas o y'a kɛlɛ ye o kumana ko min ye k'a dɔn ko nin faamuyara maaw fɛ joona k'a fɔ ko lamaloya min dara ninnu kan k'a y'a to u bɛɛ lajɛlen daminɛnaw la u bɛɛ y'u da gulɔbarani sigi ko Maliba ko Mali ye Mali belebele ye koyi ko Mali kɛn bɛ ka i k'a dɔn maa dɔ lebu yira diɲɛna bi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye k'a n'a bɛnɔgɔ kɛ n'o y'a bɛnkɛ Emmanuel Macron ni Sobi Pali Guatigi Foroko o kumana ko Mali kɛn bɛ k'u lebu yira diɲɛna bi ko janko kɔnɔ wari bolomasi taba 49 min kun bi yan n'an ye 3 kana bila i k'a dɔn n'a tɔ tora 46 ye o 3 min kana bila la olu ye musolakaw ye an balakaw lajabali man di anw ye ko min ye jamana ɲɛmaa ye président Assimi Goïta ale y'o bɔ a yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ danbe hukumu kɔnɔna la ayiwa ani hinɛ barika kama ka ninnu kana bila o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnnen ko nin cɛ in tun kan k'a yɛrɛ fa de k'a sɔrɔ hali mɔgɔ ma bɔ a kalama Alassane Dramane Ouattara ni malo b'a la
ka nganga yere fadi ka soro mago maba kalama ko sabu lebu dara keneka dafusa geleya ko ikado ka fo a barachira ku fem mi ikado ko ni yere wolo kundo ka nganga yere fa o kuma na mi ikado ka fo ni ko e o kuma ko mi mikro ye ko jaja o de sara ne kundo nunu de ka fu mikro ka mikro sara ka fini jukoro kana usigi sasa mi fo ubemba ka ba to aga soko me he mali wako maliko donao anaika do afiridio ko lu boro kalama minye mikoro de kumenu nunga finu jukoro ku bina kuma mimbe temanu che okupela jile kalasi do tabu ka banfula koro do tabu sendrila do tabu ka subiye yerela ko do tabu ka do ka glugu jukoro do tabu alu ka susetila ka mikoro do fa bela kanu sigisa ka soro ka ika do nyingalu damine okumana ko jugu kunna nakabe na mimme amu me jugu kala ka malole lebu de soro wa minye ika do ka vo uka mikoro kera uire tere sabu bokera ko be kalama sigatala o kuma ko minye farafina ga bone ko farafina manyema bone tigi were de do ru de be farafina bla bone kono o kuma ko minye ka do ka vo kalo kele o kofe fe minye ka do ka vo ko ni yeni ko numbe ta ku laje haka ja ko tiere ka fo conseil de sécurité keneka e ko mali la nyini ge la nyini de sele no ka waleya ko la nyini de sele no ka tabala o la nyini munu ble ne ko adabole do mungama francia saria so baras ki roma chama minga an feya ka dangara nga horonya na nga dambe nanga dugukolo la ko ni bela jile ko amna obere mada anu ye ka do jatike wala ke ba tigila ma uglan chogo mina u deme ka kala ka deme ba jugu ya fana ta ku segera ala ambe yoro mi ko bi ko akira sababu ye Francis la sigide do ya nengun pleple ko Nicolas de Rivière o te foloni wa jitemesirani Nicolas de Rivière ikado ka fo ko ye ikado iklo wuli ko jo kakla ka jira ka fo ko mi ikado ka fo ko General de Gaulle ko tu me fait mi Nations Unies ma ko un machin ko un machin o kuma janyo maza an ga ministre Abdoulaye Diop ko ikado ka fo kai ni cheni blagata kalanzola diplomatie kalanzo ka ba damne primane na tukuni kalanzo folo ce n'est même pas évident à moyen de préparer à témoigner reso ce n'est pas évident sabuna la ko job ka corriger ba avec 0,25 dama parce que pour ne pas écrire vraiment effort fourni bana kala 0,25 o ko Abdoulaye Diop kay ni ikado ka fo la sigideni ayabla gata kalanzo la no diplomatie kalanzo e ka ba damne kalanzo folo la o kuma na ko minye France ka desera aye jie chien ayo ka me fuga na Mali fona chien ba desele mi vlo la ni de abe fere ni dabali bela jele de tige o ko ka ikado fere jugu ko do Mali kono uje nyanjugu munumbe anu ladon anu deme ba jugu ko lu fana be fega Mali ko ka sanangoni ngomi jidi se ga Mali je otise fiu ko be fega Mali ko sanangoni ngomi jie ko se ga Mali je ko bana jugu mimbe olula ko bana jugu ko ala afurate ma bolo bana ala ila sege nguyi wa ikado ladon munumbe ko ikado jamana mami mina dangaro la ko on ta do pise ko deme chugo mi ka fara o ka dangari ka jamana la ikado ka fo ne mako tigi ladonye o kuma Abdoulaye Diop aya jira ka fo ko fe mi ni ngo nye ko on denganele do aka ka fo ko faransi de ba ko jukoro wa faransi de be ka nun deme wa faransi ko ka do anya kirita ku segera kirinde sele do ka sigi o kuma na mi ye ka do ni ngo isa ko Mali ko ni ya jira ka fo ko atako bla fo finin kan fo wa bo o kuma kan gele do ka faransi na jugu na bo ana deme ba jugu ani ladon taw ngoni magafiye tigola o kuma na ko farafina josim kura asababu nyuma be bo Mali de la ya Mali bo di ko grand pays jamana bay ka sababu de be boya wa obe Mali kale kana ka fo farafina be kana bla soro sira o sira ka Mali to ko ola wa faso de nyumanya dambe ku ka do kamba gira farafina be ka tuwango ko e ko ere madame ne ka banwa ko wa kaunde ba wajibiya abasoro ka waleya Amadou Mfa Diallo ni haka no bla sibanya bo national kono kono o kuma France ajawiye unu clé amaja uyo buki wa ulado mbisa jiri bisa jagu anala do bigatala ni jiri ba imbina alado mbisa lado bita wa bisa barkati lado nani bolo ma magala o to o karle lado be bisa bazine ni masa o bita tunga abita kuve le nouveau réveil ikado alikuma me ako ko mi metalike ministre so mi nyashine do anga jamana siraba ko ana mine mbawo ulu kunga ngo kibara nyana bolima na be ministère des transports et des infrastructures nika okufo ako uyu George me fola jorola atriba ni abe ikado adama
Kulubali kofɔ a ko ministre madame Dambele Madina Sissogo ana ka jamakulu n'o ya n'a ka département baarakɛlaw ye k'u ye hakilina miiriw ni ka o kɛ ani ka taa jateminɛw ni ka o kɛ san 2022 sira minnu n'olu kun sugu kun dilen don maaw ma n'o ye entrepreneurs ye i k'a dɔn n'u y'a ɲini k'a fɔ olu bɛ se ka jamana ka baara kɛ kɔrɔbɔrɔ ko kuma na ko baaraw jateminɛw kɛlen kɔfɛ a k'a yira k'a fɔ baaraw olu ma wasala sɔrɔ o de ma ɲɛ min kɔ o kuma na k'u ma ko munumunu dɛ ministre i k'a dɔn madame Dambele Madina Sissogo o kuma ko jatew bɛɛ lajɛlen filɛ kɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn san 2021 sira minnu n'olu kɔni kun ka kan ka se ka i k'a dɔn cogorɔ bɛɛ n'o ye ka yɔrɔ minnu tigɛtigɛlen don k'olu fara ɲɔgɔn kan tugutugu bari n'olu kun kan ka se ka kɛ jamanadenw ka taama n'u ka lafiya o hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Kayi marabolo kɔnɔ Kulukoro Sikaso Mopti ani Bamakɔ yɛrɛ district entreprise minnu n'u marché kun dira u ma kɔrɔbɔrɔ ko jatiw y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko baara k'u ma se k'a kɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara i b'a ye k'a fɔ baara kɛlen ma tɛmɛ 10 kan k'a sɔrɔ waati bolo dalen taar'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ 90 o bunyango la parce que b'a ko kuma ko ma munumunu o ko dala dɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye ministre Madina i k'a dɔn k'a fɔ madame Dambele Madina Sissogo a n'a ka département i k'a dɔn ko weeleliw ni sigilenw ni i k'a dɔn ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ u y'a ye k'a fɔ ninnu minnu n'u bɛ entreprisew kofɔ o ko a dɔnniya tɛ u la a seko tɛ u bolo kɔrɔ ko de kama u sina ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ u la ka yira k'a fɔ jamanadenw olu bɛ dekun kɔnɔ u bɛ sirakaw dekun na u bɛ gɛlɛya de kɔnɔna na ko musaka daɲa tɛ dɛ i n'a fɔ Fasiriba y'a fɔ cogo min na disponibilité des ressources ko olu bɛ yen nɔ nka ka baara boloda k'a kɛ ni a kuma ye kɔrɔ n'a fɔra ko kɛmɛ sara o kɛmɛ sara ko kuma ko baara kɛlen ma tɛmɛ 10 kan waati bolodalen dun taar'i yɛrɛ sɔrɔ 90 na o kuma k'i b'a ye k'a fɔ ko cogoya ye u minɛ dɛ Fasiriba ko k'o kama o de y'a to maa minnu n'olu bɛ i k'a dɔn nin sira kofɔlen ninnu tun dilan n'o ye k'u labɛn Kayi marabolo kɔnɔ Kulikɔrɔ Sikaso Mopti ani Bamakɔ yɛrɛ district o ko kuma na ministre i k'a dɔn k'a fɔ madame Dambele Madina Sissogo k'a taara ni kibaruya ni kunnafoniya ye ministre olu ka laadala ɲɔgɔn ye min ni a bɛ kɛ i k'a dɔn jamana marabaa min n'o yɛrɛ bɛ a ko ɲɛmaaya minɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ k'a fɔ k'an kun kɛlen don ni ka sugubulo di maa minnu ma n'olu ye danaya ɲini jamana fɛ ni jamana kun ye sugu di u ma baaraw ka se ka kɛ gɛlɛya minnu bɛ a la ko a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a da gɛlɛyaw o kuma ko maa munumunu a da fɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'u ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ cakɛda minnu n'o ye entreprise minnu bɛ yen n'a se bɛ u ye n'olu bɛ se ka baara kɛ ni wasa ye o kuma na ko ka se ka sugubulo ta ka di olu ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'an bɛ donnin minɛ ko bi ko sigikɛ bɛ ka makɔrɔni kɛ olu fana bɛ se k'u sena teliya baara bɛ kɛ i k'a dɔn sariya bato kɔnɔ cogo min na walasa a sugubulo n'o ye siraba minnu n'olu kan ka dilan n'o bɛ tali kɛ Kayi marabolo i k'a dɔn Kulikɔrɔ Sikaso Mopti ani Bamakɔ district sira minnu n'olu tigɛlen don n'olu kan ka se ka labɛn ko k'a fɔ ko waridanya kun don ko wari bɛ yen nka ko entreprise ma se ka baara kɛ jɔn minɛna u la a dira maa wɛrɛ olu ma Adama Kulubali ale ka fasiri le nouveau réveil kɔnɔna na tabarakala an bɛ Adama fo ka nouveau réveil maa bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ k'a fɔ Madina ye ko ba Madina ka taa Kɛɲɛba sira ko in fana jate a tɛna kɛ ni Kɛɲɛba yɛrɛ na kɛ na parce que Kayi région b'a la b'a la dɛ u ka t'o ko in lajɛ diɲɛ yɛrɛ la a Kɛɲɛbakaw kɔni ayi hali n'a kun t'a kalama n'a y'a dɔn wa a bɛ taa a fana kan ka min kɛ o ye an bɛ ɲini ka kalo 3 bonyango bɔ maliden bɛ kule sirako la samiya yɛrɛ de mana se baaraw la cakɛda dɔw bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don sira fana labɛnni ma entretien ma mun bɛ olu fana bali ka yɔrɔ dɔw lalaga hali k'a fɔ an bɛ nin na nin kɛra nin bɛ sen na o tɛ jigiya kɛ o bɛɛ ye dɔ ye nka k'a kɛ i n'a fɔ aw tulo t'a la o dun tulo b'a la n'u tulo t'a la o ɲɛ b'a la ayiwa baasi tɛ hali n'u m'a mɛn u y'a ye maa si tɛ se ka ko n'i m'a ye i m'a mɛn o tɛ se ka fɔ an ka jamana sira ko la i bɛ Mali kunnafoni gateau bɛɛ jateminɛ an bɛ dɔgɔkun 4 ɲuman bɔ bɛɛ a kuma bɛ fɔ wa an y'an da don Ntiko fana na yan kuranko alihamudulilayi ni min kɛra o fana ka fɔ bi kɔni o ɲɛma jɔlen don yɔrɔ caman na a barika Ala ye an b'o fana fɔ k'o jɛya sabu n'i ko k'a ma ɲɛ n'a ɲɛna fana i b'a fɔ o ka kan dɛ o hɔrɔnya de n'o tɛ sisan kɔni o ɲɛma jɔlen don fɔlɔ a barika Ala ye yɔrɔ caman bɛ yen maaw tɛ ka i k'a dɔn fɛn fɔ gɛlɛya bala sɔrɔ a la n'a minnu mɛ ka ko fɛn yɛrɛ kɛ sira jamana ko la k'a kɛ i n'a fɔ aw tulo t'a la walima i n'a fɔ minnu b'a fɔ peut-être an ka taa ci la o de ye gɛlɛya ye o ma ɲi dɛ o de ye gɛlɛya ye dɛ n'o tɛ ne m'a fɛ a mɛnna yan ko général Sumare bɛ ka yɔrɔnin dɔ lajɛ yen nɔ a jigi tigɛlen ba o yɔrɔ ne ma n'o bɛ se ka dilan a bɛ dilan Sotiba yɔrɔ in a bɛ dilan wa kalo 12 tiɲɛni wa k'a dilan fo ka jago don a la kɔnɔ de ma jɛya baara fɛ baara yɛrɛ bɛ di minnu ma ni maa 100 kan ka baara kɛ olu bɛ maa 50 de ta
ko ka baara kɛ maa 50 tɛ 100 jɔyɔrɔ fa a minɛn t'e bolo a jama t'e bolo a fanga tɛ e la entrepreneur bɛ baara kɛ n'a force de ye a force tɛ e la e b'i k'a ko kan ko sabu ko sugu fiyɛ jara na walama sɔrɔ ni sɔrɔ malo sɔrɔ balima sira sinji sira ɲɛsugu sɔrɔ o sira fɛ o tɛ Mali ko ɲɛnabɔ bilen dɛ a t'a ɲɛnabɔ dɛ baasi tɛ ni Mali kura ko don Mali kɔni tɛ ka kɛ kura ye bilen sabu Mali kɔrɔla han ni Mali kura ko don taabolo kuraw de bɛ don malidenw na ka maliden ɲumanw ɲini k'u bila o taabolo la o de ye Mali kura ye n'o tɛ Mali yɛrɛ si jɛra o Mali tɛ se ka kura a tɛ se ka kamalen ye bilen kamalen tɛ bilen dɛ baasi tɛ an b'o de kama mais ka ko kɛ annonceur dati do ala o tɛ bɛn dɛ n'u m'a fɔ anw b'a fɔ dɛ service bɛ yen n'i y'a fɔ fana k'i ye jugu ye annonceur ka to fɔ bali ye an dun y'an bolo ko ni ɲin tɛ tiɲɛ f'i ye k'i jugu sara k'a f'i ye anw ta tɛ sarali bɔ n'i y'an bila juguya kɔnɔ o y'i ka faamuyali cogo ye nka an bɛ k'i ladɔnniya de jɛmakaw ma mankan daminɛ o don an kɔrɔ ko kuranko ni jiko ayiwa baasi tɛ an y'a fɔ i bɛ ka fanga n'a daminɛ cogo di katikaw ye sira tigɛ yan a ma daminɛ ten mais mun b'u bali ka bɔ ka ɲɛfɔliw kɛ a bɛ se ka kɛ jamanadenw ka baara la ko bɔ tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ko kɔnɔbara lacimuru de ye dabara ye kɔnɔbara lacimuru de ye dabara ye janjo i k'a dɔn annonceur n'i y'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ ko sonyɛni man ɲi sonyɛni man ɲi i k'a dɔn bɛɛ b'o dɔn ko nka ko ni musolaka in k'o bɛ se k'a sɛmɛntiya ni k'a seereya cogo jumɛn na ayiwa ko a bɛ fɔ anw ka jamana kɔnɔ a n'an ka maaya la cogo bɛɛ lajɛlen la ko sonyɛni ye fɛn cɛjuguba ye ko fɛn ɲuman tɛ k'a mana kɛ jogo min ye maa minɛ ko jogojugu b'i la ko fɛn do fɛn min n'a bɛnnen tɛ maa si ma hakaja hali min yɛrɛ b'a kɛ k'a bɛnnen t'i la nka min ye i k'a dɔn maa caman b'a ta turu da mun kun o ye fantanya ye ko fantanya o mana bɔ da o da fɛ a tɛ danbedanya ko fɔ dɛ a tɛ danbe tiɲɛ yɛrɛ fana ko fɔ o kumana ko n'i ye fantanya ta k'a lajɛ tiɲɛ dɔ kɛ o tɛ maa kelen da la ko ye o ye forobabana ye nka ne y'i ta i k'a dɔn i ka sonyɛni turu ta k'a da fantanya kun ko bi ma hali n'i ko kabi i kɛra i bagena i ma hɛrɛ sɔrɔ ko n'i ye min ta bi k'o t'i mago to ko k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi o maɲumanko ko ni hinɛtɔ kuma ninnu k'o t'i maa bɔ bolo la dɛ o kumana ko an bɛ muso in tɔgɔ dɔ dibila ko k'a kɛ DF ye DF ko ntɛnɛn tɛmɛnen k'ale bɛ se k'o jalatigɛ an ye an bɛna taa sa nɔgɔ Dukara ale y'a fasiri di annonceur kɔnɔ a ko in yɛrɛ kɛra cogo di ko diɲɛ don o don dugujɛ tile bɔ n'a bin i b'a fɔ min ye julaw ye u bɛ t'u ka julaya kɛ yɔrɔw la hakaja nin ntɛnɛn don in na nin fini feere muso in ale nana ka fini feere yɔrɔ dayɛlɛ a bɛ fini de feere waxi tafew a b'olu feere ka basanw feere ani fini wɛrɛw muso in yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Mariam ale bɛ ɲamakɔrɔ sugu de la koyi Mariamu i b'a dɔn k'a fɔ sɔgɔma o sɔgɔma a bɛna a ka bitigi dayɛlɛ ka diɲɛ hinɛ ɲini ani i k'a dɔn Ala ka dɛmɛw o kumana min ye a ka fisa gansan ye koyi janjo masa Mariam bɛna wasa don o la a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 11 waatiw la ntɛnɛn don nin ye muso dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ale nana don tɛ fari waati min Mariam bɛ ka fini yira clientw na muso in y'a ta kɛ waxi tafew la jiginni ye n'a y'a jigi a b'a don muso wɛrɛ bolo kɛrɛfɛ o b'a don a ka gulokiba jukɔrɔ n'a y'a jigi a b'a don i k'a dɔn muso wɛrɛ bolo o b'a don a ka gulokiba jukɔrɔ k'a dogo o kumana min ye Mariam ye i b'a fɔ Ala ka ko a ɲɛfɛlew tɔ de bɛnna ni i k'a dɔn ni muso in ka kɛwale ye ale dun bɛ ka finiw yira clientw na o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ ye muso ye yɔrɔ min Mariam ma se k'a ku k'a kulela ko a ye zo bɛɛ muso min bi k'a ta o ma se ka kɛnɛ minɛ san nka a bɛ k'a di min ma n'o bɛ k'a ɲama dogo sen tɛgɛ ni ko la ban ja musolaka bɛ se boli la ni kɛbaa kɔ ni kɛ b'i kɔ musolaka bɛ se boli la dɛ o bɛ kɛ i n'a fɔ ni gulokiba ni musɔrɔ ni si t'a bali a bɛ kɛnɛ minɛ fo poussière bɛ wuli ja a ma ɲi dɛ musa a ye zo bɛɛ i k'a dɔn min bɛ k'a minɛ k'a dogo jɛɲanjugu ale ye kɛnɛ minɛ sen tɛgɛ ni ko la ban n'a sen tɛna s'a tɔ na gɛn ka dɛsɛ kɔda la dɔrɔn kɔ u y'u jɔ k'a tatɔ filɛ fo k'a fɔ murrr o kumana somusonin cɛɲi yɛrɛ n'o ye DF ye u y'ale minɛ i kɔrɔ k'a walo n'u tɛna bila su bila yɔrɔ la i su karabati ɲuman na u y'a ci a la a ɲɛfara kɔnɔ janjo masa a bugɔlen k'a gosi fo ka ji wele ka tila ka gosi daminɛ k'a dasiri daminɛ tuguni a kumakan ye jumɛn ye a ko a ye ɲama k'an mago to ne furulen don Ala ye den 5 kalifa n na nka n cɛ man kɛnɛ a bɛ san caman bɔ bi se t'an ye dabali t'an ye ne de bɛ denw balo ne de bɛ so sara ne de bɛ cɛ furakɛ ne de bɛ nasɔngɔ yɛrɛ fana bɔ ka jɔ ni musaka bɛɛ ye n tɛ dakun wɛrɛ tɛ n bolo o kumana ko i ka hinɛ n'a ka mago to nin de ye n bila sonyɛni na n'o tɛ a man di n yɛrɛ ye
k'a ka nin kuma ninnu wa a ma tɛmɛ maaw ji min sira fɛ koyi hinɛ ye dɔw minɛ nka muso bɛ muso la kɛnɛ kan ye ala ni suyɛli digira olu la sugu kɔnɔ olu ko k'a jeni ko k'a jeni u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ k'u b'a faa walama k'a jeni waati min na musolaka wɛrɛw sɔrɔla ani cɛlakaw jama nana wɔyɔ min kɛ ni jama cayara hakili ɲuman tigilama dɔw bi sɔrɔ a la olu sɔrɔla ka don ni ɲɔgɔn cɛ ka ninnu lasabali k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na a yirula k'a fɔ maa fa ni jenini o tɛ dalu ye u kana u k'a dɔn u yɛrɛ kungo caya o kumana olu ye dusuw dasa ka maaninfinw ni kun salo ka sɔrɔ k'a ɲini u fɛ o kumana min ye u se ye u ka taa ni somusonin cɛ ɲi ye k'a dɔn lakana tigilamaw fɛ yen nka min kɔni ye k'a dɔn fini dogola in ye n'a ye sentɛgɛ ta k'a ka taa o de bɛ wo kɔnɔ a ka t'o labɔ fɔlɔ u ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa lakanabaw fɛ yen nɔ Aminata Sanogo a ka dɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ anniversaire kɔnɔ o ka bidon bɔli don barika Ala ye koyi tɛgɛ datɔ o la n b'a f'i ye o tɛ batara ko ye dɛ n'u m'a fɔ k'a taara tunga fɛ tɛgɛ kɔni don la ale tɛ si y'a mara mɔgɔya o don o don kɔni a bɛ kelen wa maa o maa hali ni min bɛ filɛ ka tɛmɛ seconde 2 kan a bɛ k'i kɔnɔ k'o bɛ dɔ kalama a bɛ k'i yɛrɛ k'o bɛ dɔ kalama la dɛ hali ni maa y'i fo ka yɛlɛ i b'a fɔ ko nin bɛ dɔ kalama b'a fɔ ko nin bɛ dɔ kalama la a ma ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya kɔrɔmɔ waati sɛbɛkɔrɔ kuruna o n'a ta bɛ min ye indicateur de renouveau ye o ko min ye syndicat minnu bɛ ji ani kungo tigilamɔgɔw ka kunkan kibaruya ɲɛnabɔ o k'u fana ye conférence de presse kɛ kunun o kumana k'a sababu kɛ ko waleya jugu dɔ kɔni taara k'u baara ɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'o de Usmane Tal ko fɔ a n'a jɛɲɔgɔn k'o kɛra sababu ye ko Ozofre k'u kɔni ye kunnafonidilaw wele ni ka tariku yɛrɛ ni k'o lakunu a yɛrɛ k'a fɔ Ozofre service ye service kɔrɔba ye kabi san 1935 san 1935 i k'a dɔn ko nin sigira sen kan k'a sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nka ko majɛ caman bɛ u ka baara la bi o de kama k'u kɔni kɛlen don ka wele bila jamana ma u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka Ozofre bila i k'a dɔn minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ kɛ sababu ye u ka se k'u ka baaraw ni k'olu sigi sen kan sabu ko mɔgɔ kundanya yɛrɛ bɛ u la ani minɛndanya u dun bɛ ji ni kungo de la kana ji ni kungo o ye ji yɛrɛ wa ko ji yɛrɛ fana minɛna u la k'o di service de pêche ma k'o kɛlen b'a damana gɛlɛyaba ye k'i m'a ye ko daragiw ni fɛn caman bɛ kungo kɔnɔ bi k'o kuma ko an ka miiri jamana a baara tɛ se ka k'u bolo a minɛn tɛ u bolo wa ninnu militarisation kuma fɔra k'a ban ma ninnu tɔgɔ ninnu yɛrɛ vraiment ne yɛrɛ ninnu de ye militaires yɛrɛ ye et puis forêt yɛrɛ la o kungo kɔnɔ militaire yɛrɛ de ye militaire jatigɛwale yɛrɛ dugu b'olu la n k'olu dugu ye forêt de ye olu dugu de ye kungo kɔnɔna ninnu ye n'o tɛ militarisation yɛrɛ kuma fɔra k'a ban ninnu tɔgɔ ma fɔ a la nka o kan ka yala dɛ a gɛlɛyalen yɛrɛ don an bɛ don min ko bi Ozofre kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ gɛlɛya de kɔnɔna na n'o tɛ Ozofre yɛrɛ ni maa tun bɛ kari ɲɔgɔn na fɔlɔ o ye wotorotigi dɔgɔtalaw ye u ka gɛlɛya bɛɛ kun y'o de ye fɔlɔ n'o tɛ nka bi maramafɛntigi bɛ kungo kɔnɔ yaala la bololankolo bɛ yaala la n'anw ɲɛ kɛra 4 jɔn bɛ kɛnɛ ma i b'a sɔrɔ arrondissement 1 Kuturu kɔnɔna na arrondissement 1 Ozofre 1 dugu bɛ taa 20-30 la maramafɛntigi bɛ 40 bɔ o kungo kelen kɔnɔ maintenant minnu fana bɛ centre de formation de Tabakɔrɔ fana kɛ olu bɛ kalan marifa ci cogo n'a fɛn bɛɛ la olu bɛ bɔ ka bila fo olu fana ka concours kɛ tuguni ka taa fonction publique la wa marifa yɛrɛ tɛ d'u ma n'i ye kalan na marifa yɛrɛ ci cogo la e tilara kalan na e tɛ diɲɛ foyi la e bɛna mun de kɛ i bɛ kɛ mun ye i bɛ kɛ marifatala de jamana in kɔnɔ ko dɔw bɛ jamana gan sirada barika bonyanen don maaw ɲɛ a dɔn marifa dɔn b'a dɔn ɲɔgɔn kan yɛrɛ de bɛ ka sirada finitigiw yɛrɛ de bɛ ka sirada n'aw yɛrɛ y'u dilan k'u bila baara la a fana ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn dɛ f'an ka jateminɛ kɛ ko caman na o fana cakɛda min direction min ɲɛsin b'o ko kunna olu fana b'u sigi k'u da gulɔbaranin sigi walima ministre b'i sigi k'i da gulɔbaranin sigi k'a kɛ n'a fɔ jamana denw minnu min fɔtɔ nin ye anw da ye kɔtabaɲaga ye n'o tɛ dɔnkibaru dilaw y'a sɛbɛn de a gros caractère a ko les grands oubliés les forêts les forestiers les grands oubliés tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ n'o tɛ Zofro tɛ bi ko finitigi ye dɛ Zofro ka kɔrɔ santarama ye kabi san 1935 san 1935 Zofro ni min bɛ se ka da ɲɔgɔn ma o ye gardi de ye o bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ gardi kɔni bɛ yen kabi Ala ye diɲɛ o gardi banfulabilentigiw kaba an t'u dɔn f'a dɔw nana dilan yɛrɛ Jaju Masa nin ye i k'a dɔn tunu ni sɛbɛn ye an bɛna min da maaw tulo kan ja yɛrɛ bɛ